Jamana an bɛ aw fo ni ka kɔɲɔdɔw ka don o don timinadiya kosɔn aw minnu bɛ an lajɛ walasa k'aw kunnafoni dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan an ko aw danse bi kibaru kumaba dɔw filɛ nin ye ɲɛfungekaw fɛ yen nɔ batigɛlan min bɛ wele ko bac a fila kun b'u fɛ yen nɔ a fila bɛɛ lajɛlen tiɲɛna jatigɛwale kɛlɛw fɛ a kɛlen don sababu ni ka batigɛ gɛlɛya kosɛbɛ ɲɛfunge an bɛna sera sɔrɔ o taabolow kan kɔɔriko yɛrɛ fana siratigɛ la kɔɔri sɛnɛla dɔ b'a jira k'a fɔ ko kɔɔri nɔgɔ t'a la ka se u ma se waati la u sirannen don kosɛbɛ ka sababu kɛ o kɔlɔlɔw ye o waati kelen na CMDT ɲɛmɔgɔ b'a jira k'a fɔ k'u bɛ cɛsiriw la walasa sɛnɛkɛlaw ka se k'u ka sɛnɛfɛnw sɔrɔ lafiya la cogo min na lasiri wɛrɛw bɛna fara u kan ni k'o kulo garisɛgɛ ye an bɛ segin ka aw fo kokura ye an bɛ taa ɲɛfunge ka jira k'a fɔ ko batigɛlan min bɛ wele ko bac n'ale bɛ donnibaw ni olu bɛɛ lajɛlen dɛmɛ ka batigɛ nɔgɔya la a fila tun bɛ ɲɛfunge nin y'a kalo kelen ye kumaba o tiɲɛna jatigɛwalekɛlaw fɛ a tɔ kun ye kelen min ni jigiya kun b'o kan o fana tiɲɛna nin dɔgɔkun in kɔnɔ jatigɛwalekɛla ninnu fɛ a tiɲɛni yɛrɛ kɛra sababu ye ni denmisɛnnin dɔw banana ani fo ka taa se bagan dɔw olu fana fagara a ko senfɛ an ye nin seereya sɔrɔ ka bɔ Bubakari Yatara fɛ ale ye Minakaka ye a ye min fɔ an y'a ko kan an ka o dɔw lajɛ ni ɲɛfunge ta sisan n'i bɛ fɛ ka taa Mopti n'i bɛ fɛ ka taa Sudi la i bɛ tɛmɛ ni ɲɛfunge ye donc bagi ninnu de b'a to mɔbiliw bɛ se ka tɛmɛ bagi ninnu de bɛ se k'a to engin wɛrɛw bɛ se ka tɛmɛ a bɛ kalo kelen bɔ sisan u ye bagi fɔlɔ tiɲɛ donc sur 2h30 bagi filanan u y'o fana tiɲɛ donc cela veut dire que ɲɛfunge yɛrɛ de tigɛlen don ka taa Guruma fan fɛ ka taa Mopti fan fɛ on ne peut plus traverser pour partir fo n'a kɛra kulu ninnu ye kulu ninnu tɛ se ka mɔbiliw ta u tɛ se ka engin belebelebaw ta k'a fɔ ɲɛna yan an bɛ insécurité de la hali n'a y'a sɔrɔ armée bɛ k'a ka baara kɛ hali n'a y'a sɔrɔ an bɛ u soutenir vraiment u k'u jija tuguni ka dɔ fara u ka baara kan pour que ɲɛfungekaw ka se ka lakana a kɔlɔlɔ ka bon mun na wari mun bɛ sara bakitigɛ la a wari tɛ na don jamana wagane kɔnɔ o ye parti kelen ye filanan sɔrɔsiw ninnu yɛrɛ n'u bɛ fɛ ka taa ba kɔfɛ il faut k'u ka yɛlɛ bakiw de kan parce que mobilibaw de b'u bolo donc mobiliba minnu b'u bolo k'a fɔ k'u bɛ se ka baji nin tigɛ nɔgɔya la a ma nɔgɔn sabanan mɔgɔ minnu bɛ bɔ dugu wɛrɛw la ka na fɔ k'u bɛ na lɔgɔjɔw la ɲɛfunge yan u tɛ se ka ɲɛnabɔ vraiment ɲɛfungekaw tɔɔrɔlen don bi parce que munna an tigɛlen don jamana la ka taa Mopti fan fɛ an tɛ se ka an ka jamana kɔrɔnfɛla fara ɲɔgɔn kan kulu minnu farala ɲɔgɔn kan ka se ka fɛɛrɛ dabɔli dɔw tigɛ walasa min b'a to u bɛ se ka jama dalajɛ kɛ cogo min na bɛn ani kelen bɛ se ka sabati cogo min na an ka jamana kɔrɔnfɛla mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o baara dɔw sigira n'a wele ko forum laɲini kun ye mun ye an ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka ko ɲɛmɔgɔ dɔw ka seerew lajɛ ni jaw la an ye forum sigi nin tɔn ye politique tɔn tɛ diinɛ tɔn tɛ tɔn de don Mali tɔɔrɔ la san 12 kɛlɛ de bɛ ka kɛ donc an ko bi an ka sigi ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ an ka yafa ɲɔgɔn ma an k'a ɲini maliyɛnw fɛ minnu tɔɔrɔ la o minnu ye ma tɔɔrɔ o bɛɛ ka sigi an ka kuma ka kɛlɛ ban kɛlɛ tɛ foyi ɲɛ jamana bɛɛ de tɔɔrɔ la falew tɛ cayara etimaw cayara maa o maa n'i y'a ye a tigi bɛ kasi ça ne va pas or pour que a ka se ka taa la an de kan ka baara kɛ an kan ka yafa ɲɔgɔn ma bɛɛ k'i ka biriki ta n'i ma i ka biriki kelen ta i b'a bila a dayɔrɔ la an bɛ se ka jamana jɔ mais n'i ko dɔ b'a jɔ tile fɛ dɔ b'a tigɛ su fɛ a tɛ ɲɛ donc o la an b'a ɲini maliyɛnw bɛɛ fɛ cɛ fara muso kan denmisɛnnin maakɔrɔba an bɛɛ ka sabali min kɛra a kɛra an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka sigi ka kuma an ka Mali baara pour ka se kɛ Mali an ka se ka transition soutenue an ka président ye mun kɛ an fana ka dafa pour que kɛlɛ ka ban hɛrɛ ka na jamana an y'a fɔ cogo min na an ka baara tɛna boli foyi kan kɛlɛ banna yɔrɔ o yɔrɔ an ka taa sigi kumaw ni ka sigi ɲɔgɔn balimaw sinjiw u ka yafa ɲɔgɔn ma u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u ka baara kɛ pour que dugu ka se ka yiriwa pour que jamana se ka yiriwa baara wɛrɛ t'an na ka mɔgɔw deli ka kuma mɔgɔw fɛ pour que u ka se ka yafa ɲɔgɔn ma pour que kɛlɛ ni a ka ban o de y'an ka tɔn ye o de y'an ka baara ye se ka welekan min fɔ an ye tɔn tɔgɔ wele ko forum de notabilité et des cadres du nord et du centre an sera yan an y'a sɔrɔ maliyɛnw bɛɛ de don donc k'a fɔ ko an minnu bɔra nord la ou bien an bɔra centre la
an yɛrɛ ka baara don o tɛ jamana bɛɛ de k'an dɛmɛ pour que nin baara an bɛ se ka a se a seyɔrɔ la pour que nordiste minnu bɛ yan minnu bɔra centre la dɔw sigilen bɛ Bamako dɔw sigilen bɛ centre la dɔw sigilen bɛ région wɛrɛ la dɔw yɛrɛ bɔra Mali la pewu ka taa yɔrɔ wɛrɛ u ka sigi u sigi yɔrɔ kɔrɔ la u ka se ka baara kɛ u ka se k'u ka mɔni kɛ u ka se k'u ka jago kɛ comme Mali tun bɛ kɛ kɔrɔ cogo min na a ka sigi o cogo kelen na o de y'an kɛ kun ye an b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ k'an dɛmɛ karamɔgɔw diinɛmɔgɔw État jeunesse musow bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan pour que ka se ka an dɛmɛ ka jamana dɛmɛ pour que basigi kana o de y'an kun laban an bɛ lajɛrɛ mun kɛ a bɛ tali kɛ kɔrɔnfɛmɔgɔw ani cɛmancɛ la jamana cɛmancɛ la olu de farala ɲɔgɔn kan bi u ka notable ka fara ɲɔgɔn kan pour que ka kɛ kulu ye bɛn bɛ se ka na u ka jamana kɔnɔ cogo min na parce que ni san tɛ n'i y'a jateminɛ an bɛ kɔrɔnfɛ kɛlɛ de mɛn ani cɛmancɛla la an bɛ kɛlɛ bɛ yen nɔ de kosɛbɛ donc n'olu de farala ɲɔgɔn kan bi k'a fɔ k'u yɛrɛ bɛ sigi u ye n denw yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛn na u bɛ ɲɔgɔn kuma pour que bɛn bɛ se ka na u ka jamana kan cogo min na donc o de y'an se yan nɔ bi bon olu t'a kɛ ka ban parce que olu ye dialogue intermalien kɛ o ye bɛɛ kun b'o la société civile bɛɛ dugu bɛɛ impliqué la donc maintenant ne kɔni bɛ wele bila mɔgɔ ma o ye jamanaden tɔw de ye u fana ka misaliya ta nin kan bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan région kelen tɛ parce que nin na nord région ka ca bɛɛ de b'a la k'a daminɛ Mopti ninnu San fo ka taa se Tɔnbukutu Kidali bɛɛ b'a la région bɛɛ de b'a kɔnɔna la ka kɛ kelen donc an fana bɛ se k'an ɲɔgɔnna kɛ a fugufugu misɛnninw bɛ minnu bara pour que a bɛ se ka ban parce que mɔgɔ si tɛ se k'an ka kɛlɛ b'an nɔ la n'an yɛrɛ tɛ et puis wa a don an yɛrɛ de bila ɲɔgɔn na an sigidaw la donc ni o duguladenw farala ɲɔgɔn kan ka kɛ hakili kelen k'a fɔ k'u bɛ fɛn ba o hɛrɛ de kadɔ b'a la kɔrɔbɔrɔ b'a la fila b'a la suraka b'a la arabu b'a la bɛɛ de b'a kɔnɔna la donc an bɛ foli de kɛ bɛɛ ka kɛ misali ye ka ninnu ta ɲɔgɔn na kɛ an bɛ bɛɛ fo nin ye bɛn de ala ka nin kɛ bɛn badabada ye an ka jamana kɔnɔna la ala ka jamana ta fanga di minnu b'an kun na bi o y'an ka colonel Asimi n'a ka jama bɛɛ ye ala ka maliyɛn bɛɛ dun da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ kɛlɛ min b'an ka jamana in halisa ala ka kɛlɛ in nagasi an bɛɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ kelen ne nana bi fɔrɔn na ka na an balimakɛ Isa Arsinɛ suteni parce que mɔgɔ min don a bɛ ka kɛlɛ kɛ yɛrɛ de bɛn bɛ se ka na jamana na cogo min na jamana kɔnɔ ni Isa ɲɔgɔn ka ca san b'a sɔrɔ bɛɛ sabatira an ka jamana kɔnɔ parce que kabini ala y'a da an b'a dɔn bɛn a b'o de ɲini ka mɔgɔw kalan ɲɔgɔn na ka mɔgɔw ko kelen ye Isa ka baara y'o de donc n'a ye mɔgɔw wele a ka na k'a bɛna bureau sigi o hukumu kɔnɔ an nana parce que mɔgɔ cɛsirilen don a faso kɔnɔ gundam dire tɔnka ɲɛfɔ ke Tɔnbukutu bɛɛ b'a dɔn ko mɔgɔ ɲɛnman de don a ye baara kɛ a faso ye cogo min na a bɛɛ bɛ ka baara kɛ Mali bɛɛ ye a tɛ ka baara kɛ k'a fɔ ko siya ni siya a bɛ ka baara kɛ Mali bɛɛ de ye donc vraiment hakilina min b'a la an bɛ ala deli ala ka ɲɔgɔn caya an ka jamana kɔnɔ n'a ɲɔgɔn cayara an ka Mali kɔnɔ an ka Mali hakilila lafiya bɛ na n'ala sɔnna bon an ka jɔyɔrɔ yɛrɛ min ye ka mɔgɔw sensibiliser ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka kuma ni mɔgɔw mun ye u ka sɔn an ka bɛn de la a bɛɛ bɛ sabati bɛn de la lafiya bɛ na n'an bɛnna an ka jamana bɛ basigi n'an ye sama k'an ni ɲɔgɔn cɛ an ka jamana a bɛ fara donc il faut que an ka fara ɲɔgɔn na ka kɛ kelen ye ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o de bɛ an ka jamana lafiya. Assalamu alaikum almisilmi tere warkoro mamam yero sallan warga kadu kata si war kurgagara bismillahi wange arramani go simbaye bismillah mali bore yeri ko ibara wala ilala andurnya yer ko yero biriganiga
yer koi mabendi yerga hayo kakamali. Lafasa tongo sira kan i b'a ye k'a fɔ ko BDMS n'o ye wari bon ye o baarakɛlaw ka lafasa tɔn n'o ye comité syndical ye u ye u ka minɛnw cɛ ka bɔ INTM la ni ka na don CSM la u ye a kɛ u ka lajɛliba min wele ko assemblée générale o baara dɔw senfɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔ CSM Dagayɔrɔ la Bamako yadunɔ lafasatɔ ɲɛmɔgɔba ye Papa Sadio Traoré ale min fɔ an ye ni jaw la an k'o dɔw lajɛ. Lajɛ kun ye bi k'an ka comité syndical sigi baarakɛlaw BDM baarakɛlaw ka lafasatɔn an tun lafasatɔn tɔn sigi utu kalo tile 24 an y'o sigi an gɛnna ka bɔ an yɔrɔ min na donc an y'a faamu liberté syndical kama an nana kana o kelen de sigi yan changement bɛ dɔ la pratique ka na an kalifa don CSM na comme an gɛnna an bɔra Sinabe fila an bɔra UNTM na bi an donna CSM de la an ka wulikajɔw ye ka baarakɛlaw lamɛn fan wɛrɛ t'an na baarakɛlaw kɔ an b'u lamɛn degun mun b'u kan u ka sɔrɔ bɛ se ka améliorer u ka baarakɛcogo bɛ se ka améliorer cogoya min na olu lajɛ k'u noter ni bingani bɛ kɛ o kɔ k'u noter k'u kɛ ka recharger ka taa direction générale la o tɛ kɛ gɛlɛya ni ɲɛmɔgɔso cɛ ɲɛmɔgɔ minnu bɛ an dɔw de don DG an dɔw de don o tɛ kɛ gɛlɛya ni ɲɔgɔn cɛ mais la direction est neutre en la matière et code du travail de fana bɛ nin fɔ syndicat saba yɔrɔ dɔw la o INPS ni EDM syndicat saba bɛ yen code du travail b'o de fɔ ni syndicat kɛra fila a bɛ taa élection du personnel la problème foyi t'a la an bɛ ɲɔgɔn minɛ bureau maa 26 de code du travail la o de fana fɔra an tɛ tɛmɛ o kan l'article L260. Samiya ale b'a la ka sɛnsɛn ka se kosɛbɛ i b'a ye k'a fɔ ko n'o kɛra kɔɔri sɛnɛlaw ani sɛnɛkɛlaw bɛɛ lajɛlen bɛ a jigiya k'a fɔ ko sɛnɛ kɛfɛn olu ka se ka se u ma a waati la ani nɔgɔya la kɔɔri sɛnɛlaw jɔrɔlen don kosɛbɛ dɔw y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko nɔgɔ min ni o kan ka kɛ kɔɔriw kɔrɔ walasa kɔɔriw ka ɲa nɔgɔfinma o t'a la ka sɔrɔ u fɛ ani fo ka taa se sɛnɛ kɛfɛn wɛrɛw ma dɔw yɛrɛ y'a sɛmɛntiya k'a fɔ kɔɔri si yɛrɛ fana ko o ma sɔrɔ halisan waati min ko sisan caman fɛ min bɛ tali kɛ kɔɔri sɛnɛla ninnu ka ɲɛmɔgɔ dɔ ye Mamadu Marikoye ale bɛ jo la a ye min fɔ an ye nin kumakanw senfɛ an k'o dɔw lamɛn. Kun min na an ye a laɲini kɛ CMDT ɲɛmɔgɔ ka nana bila o ye tiɲɛni caman de donna kɔɔriko kɔnɔ nin wagati laban ninnu na donc o baara fɛn o fɛn bɛ yen n'a b'a kɔnɔ ni bi bɛ ka aw sɔrɔ a b'a laɲini kɛ ɲɛmɔgɔ min bɛ yen ale k'a ka taabolo changer walima a k'a jɔyɔrɔ bila parce que san laban ninnu na an ka kɔɔriko gɛlɛya caman de y'an sɔrɔ o san na ji y'an tiɲɛ tiɲɛnifɛn fana y'an tiɲɛ o tɛmɛnen kɔ angɛrɛ ma sɔrɔ angɛrɛ dɔw yɛrɛ nana o san na hali bɔgɔmugu ka fisa n'a ye donc an ye laɲini kɛ parce que jamanakuntigi fana ye nafolo min di k'a fɔ a bɛ dɔ ta an ka biw la o fana wari hali bi CTC dɔw mun ta sɔrɔ la n'o ye coopérative ye an ye laɲini kɛ k'o bɛ ka sumaya an fana tɛ ka nimisiwasa sɔrɔ n'o ye an sɛnɛkɛlaw ye donc o CMDT ɲɛmɔgɔ a k'a jɔyɔrɔ bila. An ye kibaruw fana sɔrɔ k'a fɔ ɲinan nɔgɔ ko fana ko o ta la o ma se a se waati la yala o fana bɛ aw ka laɲiniw na wa? O b'an ka laɲini kɔnɔ yanni an ka se nɔgɔko yɛrɛ ma fɔlɔ an ye kɔɔri minnu sɛnɛ campagne tɛmɛnen na o kɔɔri wariw ma se k'an lasɔrɔ fɔlɔ parce que kɔɔri wari n'i ye ɲininkali kɛ anw yɛrɛ ka mara kɔnɔna yan 100 kɔni kɔɔri wari ma sara o bɛ 46 ɲɔgɔnna bɔ donc o b'a jira k'a fɔ an bɛna don samiyɛ kura kɔnɔ mɔgɔ caman bɛ yen i bɛ i ka samiyɛ kura labɛn n'i ka kɔrɔlen wari de ye donc ni e ye feere kɛ n'i ka wari ma se ka sɔrɔ droit loyer ko b'o la sɛnɛkɛfɛn minɛn labɛn b'o la minɛn kurasan b'o la donc n'o ma se ka sɔrɔ an bɛ ka don kura min kɔnɔ n'o kɔni sumayara o tɛ bali mɔgɔ la sinon ne yɛrɛ mun bɛ ka kuma nin ye ne fɛ angɛrɛ mun sera o ye angɛrɛ finman dɔɔni dɔrɔn de sera ne fɛ sinon angɛrɛ ma se o seyɔrɔ la hali an filɛ wagati min na komi ne yɛrɛ ka kɔɔri si nana a tɛ tɛmɛ une semaine kan. Ni laɲini ninnu ma sabati dun aw bɛna mun kɛ? Bon an kɔni ye laɲini kɛ yanni le 5 juin cɛ u ka lajɛ u ka mɔgɔw ka wariw d'u ma parce que ni le 5 juin tɛmɛna an bɛna lajɛ dɔ kɛ an mana bɛn mun kan o la an bɛ sɔrɔ k'o bila sen kan parce que ni wariw kɔni ma di bɛɛ b'a dɔn yanni ka taa baara kura kɛ i bɛ jija i ka kɔrɔlen wari de ka sɔrɔ fɔlɔ. E ka welekan jumɛn ka ɲɛsin kɔɔri sɛnɛlaw ma sisan ni gɛlɛya ninnu bɛɛ to sen na? Bon ne kɔni bɛ foli kɛ kɔɔri sɛnɛlaw na fɔlɔ parce que u muɲuna anw yɛrɛ minnu bɛ yen n'u anw ta ka kan u ka ɲɛmɔgɔw ye wagati bɛɛ i ka telefɔni i bɛ ka wele k'a fɔ tiɲɛna an ka wariko gɛlɛyara mais anw ta ye laɲini ye n'i ye sanni feere n'i ka fɛn di feerekɛla sanbaga ma ni a m'i ka wari sara i da ye laɲini ye dɛ parce que an bɛ laɲini fana kɛ hali bi jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka CMDT ta k'a lajɛ anw baarakɛɲɔgɔnmaw kɔni de don mais CMDT bɛ ka taa ni sɛnɛkɛlaw ye sira min fɛ a bɛ i b'a fɔ Mali ni Faransi tun bɛ position min na ka kɔrɔ donc an kɔni bɛ fɛ ka
u ka yɛlɛma ka don baaraw taabolo la ni yɛlɛma ma don a la ni an sɛnɛkɛlaw ye lajɛ mun kɛ ten n'an farala mun ma CMDT na bɔ. An wulila ka se CMDT ɲɛmɔgɔw ma k'u ɲininka ni gɛlɛya ninnu na u y'a jira an na k'a fɔ ko musakako gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ k'o de kɛra sababu ye ni kɔɔrisɛnɛnaw ka wari ma se ka sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen ma se ka sɔrɔ ka bɛn nin waati ma nka ko u bɛ cɛsiriw la walasa dɔgɔkun nata ninnu na kɔɔrisɛnɛnaw ka wari bɛɛ lajɛlen ka di u ma nɔgɔko fana gɛlɛya b'o sira kelen na sabula ko mɔgɔ minnu bɛ na ni nɔgɔ ye olu fana t'a la ka musaka jɔnjɔn sɔrɔ ka bɔ waribonw na n'o ye bankiw ye musakako gɛlɛya bɛ olu yɛrɛ fana na min bɛ tali kɛ nafolo min ni colonel Asimi Goyita y'a bila sɛnɛkɛlaw ka bolo kan tiɲɛni donna minnu kun CMDT y'a jira k'a fɔ ko nafolo in bɛ di olu de ma seko wari miliyari 9 bɔɲɔgɔnko nka ko sɛnɛkɛla minnu ni tiɲɛni ma don olu kun ko nafolo in ma lawuli olu kama min bɛ tali kɛ CMDT ɲɛmɔgɔ kun y'a jira k'a fɔ u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa min b'a to samiya kɔnɔna na kɔɔrisɛnɛlaw mago bɛ fɛn o fɛn min na a bɛɛ lajɛlen ka se ka sɔrɔ nɔgɔya la. Bamako meriba ɲɛmɔgɔba n'o ye Bala Tarawele ale ye gafe dɔ sɛbɛn k'o di cogo fɛɛrɛw ni a taabolo kan k'o di kan ka boli sira minnu fɛ ale ka faamuyali min a ye gafe dɔ sɛbɛn a ko kan gafe a jirala diɲɛmala kunnafonidilaw tɔgɔlaso la dɔgɔkun in kɔnɔna na a yɛrɛ min fɔ a ko kan an ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ni k'o dɔw lajɛ nin jaw la. Hakilina nara na cogo min parce que n y'a ye k'a fɔ an ka baara polisi baara an b'a ɲini ka tiɲɛ de ɲini k'a dɔn mɔgɔ dɔ ye ko dɔ kɛ a bɛ dala ɲininka k'a dɔn k'a kisɛ sɔrɔ a kɛra cogo min ka se k'o faamu mais an y'a ye k'a fɔ hali journaliste yɛrɛ kɛ u fana ka baara la o y'o kelen de ko dɔ kɛra u bɛ mɔgɔ dɔ sɔrɔ k'a ɲininka u bɛ fɛ a tigi k'a ɲɛfɔ ka tiɲɛ fɔ a ye mais an y'a ye k'a fɔ a caman na au même moment où tɛ tiɲɛ bɛ fɔ polisi ye tiɲɛ bɛ tɛ fɔ journaliste fana ye dɛ journaliste bɛ question poser u y'a faamu nka b'u cɛ ka bɔ yen ka kuma wɛrɛ fɔ ni journaliste ma sɔmi ka jateminɛ kɛ dɔrɔn a bɛ continuer n'a ka interview ye ka sɔrɔ a ka question yɛrɛ ma jaabi or a bɛ fɛ k'a jaabi de sɔrɔ donc moyen minnu bɛ journaliste dɛmɛ a ka se k'a dɔn ko nin yɔrɔ in na karisa y'i jɛngɛ a tɛ fɛ k'an jaabi kun jumɛn na mun na a man jaabi o bɛ journaliste pousser ka question poser cogo wɛrɛ la a kɔni t'a bila ka taa ten a b'a sen ka sen fo a ka kisɛ sɔrɔ a tɛgɛ voilà o de ye guiding yɛrɛ nafa ye. An bɛ gafe sɛbɛnbaga fo parce que kalan ye fɛn dɔ ye a tɛ ban bɛɛ n'i ka hakilila de don n'i ye ko faamuya cogo min na n'i hakilila k'a fɔ a bɛ se ka kɛ sababuya ye ka mɔgɔw dɛmɛ u ka baara cogoya la i b'o contribution de kɛ gafe in an b'a bila o contribution minɛn kɔnɔna na mɔgɔ min ye gafe in sɛbɛn mɔgɔ dɔnnen don parce que a fana ye polisiya de kɛ non seulement polisiya kɔfɛ bi acteur public important dɔ don parce que il est le président de la délégation spéciale de DC de Bamako nka a ye kunnafoniya min sɛbɛn a bi i sinsin kunnafonidi baara dɔ de kan n'o ye interview ye i bɛ taa kuma ɲininkali kɛ mɔgɔ min na walasa i bɛ se ka tiɲɛ sɔrɔ a bolo donc nin baara in bɛ kɛ sababuya ye polisi ale bɛ a ka enquête kɛ enquête n'a tilala a b'a résultat ta a bɛ taa di procureur ma mais kunnafonidila ale bɛ kunnafoni de ɲini walasa k'a di public ma u bɛ se ka bɔ fili la cogo min na donc baara ninnu hali n'a sɔrɔla ka surun ɲɔgɔn na baara cogoya kelen tɛ livre in fanba b'o yɔrɔw de kan. Kɛnɛyako sira kan kulu min bɛ wele ko SNCM olu ye jama dalajɛ dɔ kɛ ka fɛɛrɛ dɔw tigɛ hakililabana bɛ mɔgɔ minnu na n'a wele fɔ cogo wɛrɛ la ko fa o bɛ se ka furakɛ cogo min na ani a bɛ se ka kunbɛn nasira minnu fɛ jama dalajɛ in kɛra walasa ka se k'a to farafinna kɔnɔna na jamanaw bɛɛ lajɛlen ka se k'u faga kelen ye a bana in furakɛ cogo la an ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka ɲɛmɔgɔ dɔw ka siraw lajɛ ni jaw la. Ni congrès in ɲɛsilen bɛ baro ma an ye baro de sigi hakilina falen-falen bɛ bɔ mun na walasa kunkololabana kɔlabana o bɛ se ka furakɛ cogo min na cɛɲi cogo ɲuman mun na an y'o hakilina falen-falenw de kɛ k'a jira k'a fɔ ko parce que mɔgɔ kelen man ka to i ka yɔrɔ la bi k'a fɔ ko ne bɛ nin kɛ ne de ka ɲi bɛɛ kan ka sɔn i ka dɔnniya o ni tɔw ta k'o hakilina falen-falen kɛ pour que minnu ta ka ɲi kosɛbɛ dɔgɔtɔrɔya bɛ se ka tagabolo ɲuman mun na o ka kɛ kunkololabana opération kunkololabana mun kan ka opérer ani kɔlabana mun kan ka opérer bana ka ca alors dekun mun bɛ se ka fɔ i n'a fɔ Mali la i n'a fɔ farafinna jamana tɔw la o ye mɔgɔw bɛ sigi ni bana ye so fɔ bana ka juguya
u bɛ se dɔgɔtɔrɔso la o y'a sɔrɔ vraiment bana juguyalen don welewelekan don sisan pour que ni bana y'i minɛ i ka i senfa ka se dɔgɔtɔrɔso la laɲini kunba ye mun ye an bɛ hakilina falen kɛ walasa bana furakɛ cogo ɲuman o ka se ka labɔ bana mun kan ka furakɛ Mali la o furakɛ cogo kan ka sɛmɛntiya o kan ka furakɛ cogo kan ka kɛ kelen a kɛra Mali ye a kɛra Senegal ye a kɛra Abidjan a kɛra Maroc a bɛɛ kan ka se ka furakɛ fasuguya kelen de la ka bɔ kɔrɔfɔ kɔnɔ weleweleda don pour que ni bana y'i minɛ i kana segin n'a ye i ka sin dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔw lajɔnenw b'anw fɛ yan mun bɛ banaw kɛcogoya dɔn banaw furakɛ cogo dɔn ni kɔngɛrɛ in tako fɔlɔ ye ko ɲumanba de ye parce que ni mɔgɔw de bɛ kunkolo ani kɔw opere waati tɛmɛnlenw na o kun tɛ se ka jate minɛ ko kunkolo bɛ opere ko kɔ bɛ opere bi na a mɔgɔ ka ca u bɛ mɔgɔ 20 ɲɔgɔn bɔ u bɛ ka taa sisan région kɔnɔnaw na o ye tɛrɛtɛrɛba de ye donc u tɔɲɔgɔn minnu fana bɔra Afrique dugu tɔw la ka na u dɛmɛ nin baara na o ye ko ɲumanba ye donc an b'u fo k'a fɔ k'u cɛsiri furakɛli kɔfɛ nin fana ye ɲinini ye pour que an ka furakɛli bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na Lemana ne bɛ dan sigi a ka bi dɔgɔkun kibaru la kibaru farala ɲɔgɔn kan lase ma balimakɛ André Traoré fɛ Emmanuel Jara ani fo ta se Daniel Pujugu Burama Traoré olu b'an dɛmɛ baara ninnu na kosɛbɛ walasa ka to an ka jaw sɔrɔ a waati la a bɛ se ka bɔ n'an ka page YouTube la aw ni ce Ala ka waati wɛrɛ yira an na